Ala ye. Al-inqiyad wal-istislam wal-khudu'. Ka Ala kɛ kelen ye a ka baaraw la, ka Ala kɛ kelen ye a kelen pe batoli kɔnɔ, ka Ala kɛ kelen ye a tɔgɔw la a n'a mankutu. I ka Ala kɛ kelen ye nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. I k'i yɛrɛ kolo Ala ye yaasa i bɛ se ka ninnu sabati Ala ye cogoya min na. Baaraw bɛ yen, o ye Ala ka baaraw ye, ani danfɛn ma jɛ o la, ani danfɛn fana tɛna jɛ o la. O ye Ala ka baaraw ye. An ka Ala kɛ kelen ye o baara ninnu kɔnɔ. Ale Ala de y'an da, ale de b'an faga, ale de b'an garisɛgɛ, ale de b'an kumaniya garisɛgɛ la, ale de bɛ bana s'an ma, ale de b'an kɛnɛya. Nin bɛɛ lajɛlen ye Ala ka baaraw ye. A ka kan an k'olu sabati Ala ye, an ka Ala kɛ kelen ye o baara ninnu kɔnɔ. Ka sabu kɛ danfɛn foyi tɛ se ka ninnu k'i ye. Nin bɛɛ lajɛlen ye Ala ka baaraw ye. Ala de b'an garisɛgɛ. Kana taa garisɛgɛ ɲini fɛn wɛrɛ fɛ, a ɲini Ala fɛ, a bɛ Ala de bolo. I bɛ taa ɲini fɛn mun fɛ, o yɛrɛ garisɛgɛ bɛ Ala de bolo, wa o tɛ se k'e garisɛgɛ. Ni kɛnɛya o tɛ maa bolo dɛ, o bɛ Ala de bolo. Mɛ furakɛli ye sababu de ye. Mɛ mun b'i furakɛ, ale tɛ se k'i kɛnɛya, ka sababu kɛ ale yɛrɛ bɛ bana. A dɔ la a bɛ to bana in fana la. O la furakɛli ye sababu de ye, mɛ k'an kɛnɛya Ala de b'o kɛ subhanahu wa ta'ala. Ɔ bana ni Ala y'i lajarabi n'a ye, ale Ala de bɛ se k'a wuli ka bɔ i kan. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Adamaden ka ɲɛnamaya ani i fatuli ani bɛ fɛn o fɛn kɛ, nin bɛɛ lajɛlen bɛ Ala de bolo. Ala mun filanan t'a la. O la an ka Ala kɛ kelen ye a ka baaraw la. O kɔfɛ an ka Ala kɛ kelen ye bato bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. N'a fɔra bato, o ye fɛn o fɛn n'o ka di Alahu subhanahu wa ta'ala ye, ni Ala bɛ jɛ o ma, a bɛ tila k'i sara a la. N'i m'a kɛ, a b'i ɲangata a kama, o de bɛ wele ko Ala bato. O fɛn o fɛn filɛ nin ye, an k'o bɛɛ lajɛlen kɛ Ala ye. Ala ka hakɛw don, a man kan an ka bato kɛ fɛn wɛrɛ ye fo n'a kɛra Alahu subhanahu wa ta'ala ye. E bɛ fɛn mun bato, o ye danfɛn de ye, i n'a fɔ e yɛrɛ ye danfɛn ye cogo min na. Ɔ e kana t'i sulu danfɛn wɛrɛ ye, i kana taa i jigi da danfɛn wɛrɛ kan ka Ala to yen. I kana dɛmɛ ɲini danfɛn fɛ, a tɛ se ka fɛn mun k'i ye. I kana i kali danfɛn na, i kana i dama kasi a la, i kana dafalen k'a la. I ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ Ala de ye. I k'i kali Ala la, kan'i kali danfɛn na. K'a sabu kɛ silamɛya kɔnɔ kalili ye mun ye? Kalili kɔrɔ de ye k'i ka kuma minɛ k'a girinya ni fɛn dɔ tɔgɔ fɔli ye, fɛn mun ka bon i bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. O n'a sɔrɔ Ala de ka bon i bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, i b'a fɔ walahi n ye n kali Ala la ka Ala tɔgɔ fɔ, ka n ka kuma girinya n'a ye, walima ka n ka baara girinya n'a ye, k'a sabu kɛ Ala de ka bon n bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Mɛ ni fɛn wɛrɛ de ka bon i bolo ka tɛmɛ Ala kan, i b'i kali o fɛn in na, i b'i kali o fɛn in na. O silamɛ fana fɛn man ka bonya i yɔrɔ ka tɛmɛ Allahu subhanahu wa ta'ala kan. O Ala kelen in, n'i b'i damakasi, i k'i damakasi Ala la, k'a sabu kɛ ale de bɛ damakasi kan mɛn, wa ale de bɛ se k'i jaabi fana. N'i bɛ dɛmɛ ɲini, i ka dɛmɛ ɲini a fɛ, i k'i jigi da Allahu subhanahu wa ta'ala kan. O la nin bɛɛ lajɛlen ye bato de ye, o kan ka kɛ Ala de ye. Anw kun tɛ Ala bato kɛcogo dɔn fo kumana mun na Allahu subhanahu wa ta'ala y'o fɔ Ala kira ye, wa kira fana ye Ala bato cogo jira an na. Nin fɛn in filɛ nin ye, nin ye bato ye, a ka di Ala ye, n'i y'a kɛ Ala b'i sara n'a ye. Nin mun filɛ nin ye, nin tɛ Ala bato ye, nin ye Ala sɔsɔ de ye, a man di Ala ye, n'i y'a kɛ Ala b'i ɲangata a kama. Idan kira nana ka nin bɛɛ lajɛlen walawala an ye, foyi tɛ anw ma an ka Ala bato subhanahu wa ta'ala. Wa o bato in, n'i y'a kɛ fɛn wɛrɛ ye mun tɛ Ala ye, i k'a dɔn k'a fɔ i y'o fɛn in masina, i y'a tɔɲɔ, wa i ye Ala fana tɔɲɔ, k'a sabu kɛ i ye Ala ka hakɛ ta k'a di o tigilamɔgɔ ma, i ye Ala tɔɲɔ, wa i ye hakɛ mun di o tigilamɔgɔ ma, o n'a man kan, i y'a fana tɔɲɔ. Bato in ye Ala ka hakɛ de ye, a kan ka kɛ Ala de ye, a man ka kɛ fɛn wɛrɛ ye fo n'a kɛra Allahu subhanahu wa ta'ala ye. An ka tila ka Ala kɛ kelen ye a tɔgɔw n'a mankutuw la. Tɔgɔ caman bɛ Ala fɛ. Walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzawna ma kanu ya'malun. Ala ko ale tɔgɔw ka ca, maa si t'a jate da dɔ fana kɛra ale Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ye. O tɔgɔ ninnu ka ɲi, a fɔcogo ka ɲi, a kɔrɔ ka ɲi. An ka Ala wele n'a tɔgɔ ye, an ka Ala wele n'a tɔgɔ ye, an ka Ala mankutu ni mankutu ɲumanw ye. N'a fɔra ka Ala wele n'a tɔgɔw ye, an delila k'o fɔ yan ka kɔrɔ, an bɛ segin a kan. O kɔrɔ tɛ k'i sigi ka tɔgɔ minɛ k'a fɔ i b'a wiridu, Allahu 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 Arrahmanu Arrahmanu, ɔ ba caman la ten tɛ, o ye ka tulon kɛ Ala la, a tɛ kɛ ten. A bɛ kɛ cogo di? Ala ko walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Tɔgɔ ɲumanw bɛ Ala fɛ, a ye Ala wele ka Ala bato n'a tɔgɔw ye. O bɛ kɛ cogo di? Dɔnnibagaw ko haminako mun b'i la, e yɛrɛ de b'a dɔn. I bɛ filɛli kɛ Ala tɔgɔw la, tɔgɔ mun ni haminako bɛ taa, i bɛ Ala wele n'o ye, n'o kɛra Ala b'i jaabi. N'o kɛra i tɛmɛna sira fɛ, Ala b'i jaabi sira mun fɛ, o de ka teli ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Kana taa maa si fɛ, kana mɔgɔ si bila i ni Ala cɛ. Ala b'a fɛ e yɛrɛ de k'i ka jɔnya jira Ala la, kana mɔgɔ wɛrɛ bila i ni Ala cɛ. E yɛrɛ k'i yɛrɛ majigin Ala ye, i ka Ala wele, i k'i damakasi Ala la. Ala, ne y'i ka jɔn de ye, e ye ne ma de ye, Ala nin de bɛ n kan, n b'a fɛ i ka wuli ka bɔ n kan. O de ka di Ala ye. Kana mɔgɔ bila i ni Ala cɛ. Hali an yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ, i masurunya mɔgɔ dɔ bɛ yen, mɔgɔ min kan ka fɛn dɔ ɲini i fɛ, ale tilala ka mɔgɔ de ci i ma, yala o bɛ bɛn i ma wa? Ɔ, o tɛ bɛn Ala fana ma dɛ. I masurunya mɔgɔ dɔ bɛ yen, i balimasurun dɔ bɛ yen, o tigilamɔgɔ kan ka na a mako ɲini e yɛrɛ de fɛ directement, k'a sɔrɔ a ma mɔgɔ bila i n'a cɛ. Mɛ n'a ye mɔgɔ bila i n'a cɛ, o bɛ digi i la, i b'a wele, karisa ni mako bɛ na, n yɛrɛ wele, kana mɔgɔ bila a ni ɲɔgɔn cɛ. O Ala fana t'a fɛ i ka mɔgɔ bila i n'a cɛ. I yɛrɛ k'i damakasi Ala la, i yɛrɛ k'i kungo fɔ Ala ye, o de ka d'a ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. N'i yɛrɛ ye Ala wele, o de ka di Ala ye. Mɛ namaratɔw ni nkalontigɛlaw, u ye fɛn dɔ masiri adamadenw ɲɛkɔrɔ ko ko an tɛ se ka Ala sɔrɔ fo an ka tɛmɛ olu ka sira fɛ. Ɔ e fana ye Ala sɔrɔ jɔn ka sira fɛ? Ala m'a fɔ mɔgɔ si ye ko n'i b'ale wele i ka tɛmɛ mɔgɔ dɔ ka sira fɛ. Kira m'o fɔ maa si ye sallallahu alayhi wa sallam. E bɛ ka ne kungo fɔ Ala mun ye, o Ala in de ye dan, o de ye ne fana dan. Ɔ an bɛɛ lajɛlen b'a ɲini o Ala in de fɛ, mais an tɛ se ka Ala sɔrɔ f'an ka tɛmɛ aw ka sira fɛ. O tɔ la aw de ye Ala ka ambassadeur ye dugukolo sanfɛ yan. Nkalon ma tɛmɛ a kan. N balimakɛ, n balimamuso, i yɛrɛ ka Ala wele, o de ka di Ala ye. Ala b'a fɛ de i yɛrɛ k'i bolo fila kɔrɔta, i k'i yɛrɛ majigin, i ka kasi, i k'i ka kungo fɔ Ala ye. Ala nin de bɛ na, n b'a fɛ i k'a bɔn kan. N'o kɛra Ala b'i ka duwawu jaabi. Wa n'o bɛ kɛ fana, i bɛ filɛli kɛ Ala tɔgɔw la mun n'i ka laɲini bɛ taa. O misaliya ye mun ye? An delila k'a fɔ yan ka kɔrɔ. Misaliya bolo ma, e ye garizigɛ ɲinina ye, e ye commerçant ye. Ala, e de ye garizigɛ masa ye, n b'a ɲini i fɛ i ka n garizigɛ. Yala Ala tɔgɔ dɔ tɛ Arrazaq? Razaqu kɔrɔ de ye garizigɛ masa. Ala, e mun ye garizigɛ masa ye, n y'a ɲini i fɛ i ka n garizigɛ. O bɛ ɲɔgɔn ta walima o tɛ ɲɔgɔn ta? O bɛ ɲɔgɔn ta dɛ. N'o kɛra, dɔnnibagaw ko ko da yɛlɛla i ye k'a sababu kɛ i tɛmɛna sira fɛ. Mais n'i ko sisan, Ala, e mun ye dɔnni masa ye, Ala n garizigɛ nafolo la. Dɔnni ni nafolo bɛ ɲɔgɔn ye sira la wa? Idan i kan ka tɛmɛ sira min fɛ, i ma tɛmɛ o fɛ. Mais mɔgɔ min bɛ dɔnni ɲini na sisan, Ala, e mun ye dɔnni masa ye, n y'a ɲini i fɛ i ka dɔnni di yan. I tɛmɛna sira fɛ walima i ma tɛmɛ a fɛ? I tɛmɛna a fɛ. Mais Ala, e mun ye garizigɛ masa ye, Ala, n y'a ɲini fɛ i ka dɔnni di yan. I ma tɛmɛ sira fɛ o. Ala tɔgɔ de ko Al-Alim, dɔnni masa. Ɔ o fɔ siɲɛ kelen i ka duwawu tugu o la. Kumana min na n'i ye Ala sɔsɔ, i b'a fɛ ka Ala yafa deli. Ala, e mun ye yafa masa ye, n y'a ɲini fɛ i ka yafa ma. Yafa masa o ye jumɛn ye? Al-Ghafur. I bɛ Ala ka hinɛ kɔ. Ala, e mun ye hinɛ masa ye, n y'a ɲini fɛ i ka hinɛ na. Hinɛ masa ye jɔn ye? Ar-Rahim, Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Idan i tɛ se ka baara kɛ ni nin ye fɛ Ala, f'i ka Ala tɔgɔw dɔn k'u kɔrɔ fana dɔn. N'o kɛra waati mun na, i bɛ Ala wele ni tɔgɔ ye, tɔgɔ mun o n'i ka laɲini bɛ ɲɔgɔn ɲɛ, o n'i ka laɲini bɛ ɲɔgɔn ta. N'o kɛra, i ka duwawu bɛ jaabi ni sariti tɔw dafara. Mais ko in tɛ k'a fɔ i ka tɔgɔ in ta k'a wurudu, ko k'a fɔ siɲɛ 100, siɲɛ 200, siɲɛ 300, o tɛ dɛ. Ala tɛ wele ten. O ye ka tulon kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala la. An bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Idan n'a fɔra silamɛya, huwa al-istislamu lillahi bit-tawhid. An ye kuma minnu fɔ sisan, tawhidi bɛ nin bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ. K'i yɛrɛ kolo Ala ye n'a kelen pe batoli ye, o ye tranche fɔlɔ ye. A tranche filanan, walinqiyadu lahu bit-ta'a, ka wuli ka jɔ ni Ala batoli ye. Ala y'i yamaruya fɛn minnu na, i k'i seko damayira ko la. A y'i bali fɛn o fɛn na, i k'o bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen. A y'i kibaruya fɛn minnu na, i k'olu tiɲɛtigiya. Walinqiyadu lahu bit-ta'a. O bato in, a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Ala de ye. A tɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye, a tɛ kɛ ciden ye, a tɛ kɛ nabi ɲuman ye, a tɛ kɛ mɛlɛkɛ ye, a tɛ kɛ jinɛ ye, a tɛ kɛ adamaden ye, a tɛ kɛ foyi ye fo n'a kɛra Allahu subhanahu wa ta'ala. Adamaden man ka foyi bato fo n'a kɛra Ala ye. Mais mɔgɔ dɔw hakiliw tiɲɛna, u taara fɛn dɔw bato, fɛn minnu ni bato man kan. A dɔw fɔli yɛrɛ, i b'a sɔrɔ o ye maloya de ye. Misaliya la, adamaden yɛrɛ ka jɛlɛ ta ka taa kungo kɔnɔ ka yiri tigɛ ka na n'o ye so, ka sigi o kama k'o lɛsu cogoya dɔ la, ka ɲɛw bɔ a la, ka kunkolo bɔ a la, ka sigilan bɔ a la, k'o sigi ko y'ale ka Ala ye, ka tila k'i dama kasi o la ko k'ale mako dilan. Est ce que hakili ma tiɲɛ wa? Hakili tiɲɛna dɛ. E yɛrɛ taara i ka Ala tigɛ kungo kɔnɔ, jirikuru ka t'o tigɛ ka na n'o ye k'o dilan k'o sigi k'o ye e ka Ala ye. Ɛ, n ko Ala de bɛ danni kɛ, e de ye nin dan o. E ka Ala mun b'i bolo, e yɛrɛ de y'o dilan o, walima o tɛ de? Ɔ, anw ka Ala de y'anw dan, mais e yɛrɛ de y'i ka Ala dilan. I bɛ tila ka woro ɲimi k'o to o kan, i bɛ tila ka fagali k'o kan, i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen k'o la. Mɔgɔ kan ka daji tu i ka Ala kan. Mɔgɔ kan ka woro ɲaga tu i ka ala kan, mɔgɔ kan ka sɛ faga i ka ala kan. Aa, o ye ala mun ye? O ye hakilintanw ka ala ye. Ala k'an hakiliw ɲɛ. O de la ala bɛ kuma hakilimaw de fɛ. Fa'tabiru ya ulil absar. Ala b'a fɔ de, aw mɔgɔ minnu ye hakilimaw ye, a ye tagasi nin kɔnɔna. Adamaden yɛrɛ ye fɛn mun dilan, walima i ka taa fara dɔ dalen sɔrɔ dɔrɔn, ɔ k'o kɛ batofɛn ye. Dɔw ye kalo bato, dɔw ye lolo bato, dɔw ye tile bato, dɔw ye jiri bato, wa dɔw fana ye hali baganw bato. Misi, ale bɛ bato mɔgɔ dɔw fɛ, ale ye u ka fɛn sakɛrɛlen dɔ ye, u bɛ bato k'a ye. Adamaden bɛ t'i da dugu ma, misi bɛna k'a sen da i kan k'o ye barika ɲini ye, i barika banna. Walima misi bɛna ka na sugunɛ k'i kan. Misi sogo tɛ faga yen dɛ. N'i ye misi kantigɛ ye, ɔ e kɔni e bɛ taa lahara. Bagan minnu ala y'u kolo an ye, an k'u minɛ k'an ka baara k'u kan, ka tila k'u faga k'u sogo dun, anw taar'o yɛrɛ de bato tuguni bi. Wa fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bato sisan. Jamakulu dɔ bɛ yen, olu t'a fɔli yɛrɛ maloya b'a la, mɛ ko dɔnni bɔnda de don, an b'a fɔ. Olu ko adamaden yɛrɛ bɔra yɔrɔ mun na k'i kan k'o de bato, ko k'a sababu kɛ o de k'i yɛrɛ kɛ sababu, i sababu ye ka na diɲɛ kɔnɔ. A b'a hakɛ to, n'o de ye muso ɲɛfɛla ye. Jamakulu bɛ ko aduruz, o bɛ arabu jamana dɔ la hali sini, surtout Shami jamana kan. Olu ka baara ye de ka muso ɲɛfɛla de bato. A k'o hakɛ to, ko adamaden bɔra yen de, i kan ka yen de bato. Ala ko nin tigilamɔgɔw de ma, in hum illa kal an'ami bal hum adall. A ko nin tigilamɔgɔw bɛ ko bagan. Ala tilala k'a fɔ ayi, bagan de ka fisa ni ninnu ye, bagan de ka fisa ni ninnu ye. Idan fɛn bɛɛ lajɛlen batora, mais an kan ka Allahu subhanahu wa ta'ala de bato. O de la an ko walinqiyadu lahu bitta'a. A tranche sabanan, wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Ɔ n'i kɛra silamɛ ye, i yɛrɛ kolo ala ye k'a kelen pe bato, i jɔra ni ala ka yamaruyakanw ye, a ka balilifɛnw k'olu to yen, i kan ka mun de kɛ? K'i yɛrɛ jɛya, k'i yɛrɛ lankolonya ka bɔ filaninkafoya ma, a n'a nasira bɛɛ lajɛlen ani filaninkafo. Silamɛya ni filaninkafɔya o tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Silamɛ ni filaninkafɔ o tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. F'i k'i mabɔ filaninkafɔya de la. O de la Allah subhanahu wa ta'ala ko wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. A ko mɔgɔ caman tɛ limaniya ni ala ye f'i k'a sɔrɔ filaninkafɔw don. O kɔrɔ ye de, u bɛ silamɛya kɔnɔ, u bɛ ka filankafoya baara fana kɛ. Ala k'o fila tɛ taa ɲɔgɔn fɛ dɛ. F'i k'i yɛrɛ jɛya, k'i yɛrɛ mabɔ filaninkafoya la ani filaninkafo. Filaninkafoya baara si kana y'i bolo, a kumakan kana y'i bolo, ka sabu kɛ n'i sara o kan k'a sɔrɔ i ma tuubi ka bɔ a ma, ala ko k'a ti yafa i ma. Wa k'i bɛ dumɛ jahanama tasuma kɔnɔ, mɔgɔ fana tɛ sɔrɔ mɔgɔ mun bɛ sɔrɔnadonni k'i ye. Idan i k'i mabɔ filaninkafoya la. O de la Allah subhanahu wa ta'ala a ye kira yamaruya k'a ka nabi ɲuman kelen mun ladege ka tugu a kɔ, o de nabilahi Ibrahima alayhi salam. Ale de nabi ɲuman kelen kira ye, Allah subhanahu wa ta'ala ye mun ta a tɔgɔ ma ko kira ka tugu a kɔ. Mais nabi ɲuman tɔw, ala ko fabihudahu muqtadi, u ka kana sira a tugu o kɔ. Nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen kumana mun na a y'u tɔgɔ fɔ, a ko fabihudahu muqtadi. Mais a tilala ka nabilahi Ibrahima ta a tɔgɔ ma, a ko wattabi' millata Ibrahima hanifa. E kira Muhammad, i n'i ka mantɔnw, a ye tugu nabilahi Ibrahima ka alabato sira kɔ. Nabilahi Ibrahim, ala ko walam yaku minal mushrikin, a ma kɛ filaninkafo ye. O Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala ko a ma aya wɛrɛ kɔnɔ, nabilahi Ibrahim alayhi salam ani mɔgɔ minnu limaniyara ka tugu a kɔ, Olu kɛra anw ma ladegelifɛn la ɲuman ye, uswatun hasana. Laqad kana lakum, a ko nabilahi Ibrahima alayhi salam, a kɛra anw ye ladegelifɛn ɲuman ye. Mun de la? Idh qala, kumana mun na a ko a ka mɔgɔw ma ani mɔgɔ minnu tugura a kɔ, anw baarilen don ka bɔ aw ma, an jɛlen don ka bɔ aw ka taasira in ma, wa an mabɔlen bɛ aw la. Wa mimma ta'buduna min dunillah, ani aw bɛ ka fɛn o fɛn bato ka fara Ala kan, anw mabɔlen bɛ nin bɛɛ lajɛlen na, wa an kafiriyara n'a ye fana. Kafarna bikum, aw filaninkafo an'aw ka filaninkafoya, anw kɛra aw ma kafiri ye, bimaana an ma sɔn ni aw ta in ye. Wa aw k'a dɔn fana k'aw to filaninkafoya in kan, kɔniya o de bɛ anw ni aw cɛ, hatta tu'minu billahi wahdahu, f'aw ka limaniya ni Ala kelen pe de subhanahu wa ta'ala. N'aw ma sɔn o ma, an ni aw tɛ taa sira kelen na. Wa silamɛ bɛɛ lajɛlen ni filaninkafo kan ka kɛ nin cogo de la. Aw man ka kɛ taasira kelen na. A b'a ka taasira kan, i b'i ka taasira kan, mɛ e man ka tugu olu kɔ. Wa Ala ko an ka Ibrahima ladege, wa a ko kira ma sallallahu alaihi wasallam, tugu Ibrahima ka taasira kɔ. Wa ni Ala ko kira ma a ka tugu Ibrahima ka taasira kɔ, a ɲini bɛ kira mantɔw fana fɛ u ka tugu nabila Ibrahima ka taasira kɔ alayhi salam. O de la Allah subhanahu wa ta'ala ko yahudiyaw olu ko Ibrahima kun ye yahudiya ye, nasaraw ko Ibrahima kun ye nasara ye. Ala ko aw bɛɛ lajɛlen ma tiɲɛ fɔ. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, Ala ko Ibrahima ma kɛ yahudiya ye, aw ye nkalon tigɛ. A ma kɛ nasara ye, a ma kɛ chrétien, aw fana ye nkalon tigɛ. Walakin kana hanifan muslima, Ibrahima kɛra silamɛ mun ye a yɛrɛ kolo Allah subhanahu wa ta'ala ye. Walam yakun minal mushrikin, a ma kɛ filanin kafo ye. Idan nin de bɛ wele ko silamɛya, al-istislamu lillahi bitawhid, k'i yɛrɛ kolo Ala ye n'a kelen bɛ batoli ye. Walinqiyadu lahu bitta'a, k'i yɛrɛ majigi ka wuli ka jɔ ni Ala batoli ye. Walbara'atu min ashirki wa ahlihi, k'i mabɔ filaninkafoya la ani filaninkafo. Nin de ɲininen don an fɛ, wa nin de bɛ wele ko silamɛya. O silamɛya mun filɛ nin ye, a jɔlen bɛ jɔsen duuru kan, jɔsen duuru. A fɔlɔfɔlɔ o de ye shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. I ka seereya n'i da ye, ka seereya n'i dusukun ye, ka tila ka baara kɛ n'a ye, k'a fɔ bato fɛn si tɛ yen mun ni bato ka kan tiɲɛ bolo ma fo n'a kɛra Ala ye. Wa i ka seereya k'a fɔ kira sallallahu alaihi wasallam Ala ka ciden don. Nin de ye silamɛya jɔsen fɔlɔ ye, wa nin de ye kalimatu tawhid, kalimatu alhaq, kalimatu islam, kalimatu iman. Wa nin de bɛ mɔgɔ don silamɛya kɔnɔ, mɔgɔ mun ma wolo silamɛya kɔnɔ, mɔgɔ mun ma wolo a kɔnɔ, nin kalima in de b'i don, foyi wɛrɛ t'i dɔn ni nin tɛ. N'i ye fɛn wɛrɛ fɔ mun tɛ nin ye, i ma don a kɔnɔ, hali n'i ye san 1000 kɛ. Kira sallallahu alaihi wasallam, mɔgɔ minnu kun bɛna silamɛya, a kun bɛ nin kuma in de dɔw da, wa donkan wɛrɛ t'a la mun tɛ nin ye. Silamɛya kɔni, silamɛya mun dira Ala kira ma, donkan wɛrɛ t'a la fo n'a kɛra kalimatu shahada ye, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. I ka seereya k'a fɔ bato fɛn si tɛ yen tiɲɛ bolo ma fo n'a kɛra Ala ye, wa i ka seereya ko kira sallallahu alaihi wasallam Ala ka ciden don. Kira ye Ala ka ciden ye, wa Ala ka jɔn fana don. N'i ko Ala ka ciden don, i b'a tiɲɛtigiya fɛn na a cira ni fɛn mun ye. Wa n'i ko Ala ka jɔn don, i bɛ Ala de bato, i t'ale bato, k'a sabu kɛ matigi o de bɛ bato, jɔn ti bato. Wa kira ye Ala ka jɔn ye. Anw ni Ala kira bɛɛ lajɛlen yamaruyara an ka Ala de bato. Mais anw tɛ mɛlɛkɛ bato, an tɛ kira bato, an tɛ nabi ɲuman bato, an tɛ fɛn wɛrɛ bato fo n'a kɛra Allah subhanahu wa ta'ala ye. Wa anw ni olu bɛɛ lajɛlen yamaruyara an ka Ala kelen pe de bato subhanahu wa ta'ala. Nin de ye silamɛya jɔsen fɔlɔ ye. Wa jɔsen tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa nin de ma. A jɔsen filanan, wa iqamu sala, ka seli jɔ. Nin ye kuranna kɔnɔna filɛ, Ala kumana seli ka yɔrɔ caman, mais Ala bɛ seli jɔli de fɔ. Seli jɔli ka sabu kɛ laɲini dɔ de bɛ Ala la seli kɔ la. Ala m'a ɲini an fɛ an ka seli ten, Ala ko k'an ka seli jɔ de. Wa iqamu sala. Wa kira ka kumakan bɛɛ lajɛlen na, seli jɔli de b'a kɔnɔ. Wa aqimu sala wa atu zaka wa iqamu sala wal muqimina sala. A nana kuranna kɔnɔ k'a yɛlɛma cogoya caman na, mais a bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa mot kelen de ma. Wa iqamu sala wa aqimu sala wal muqimina sala. N'i y'a conjuguer, a bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya kelen na, mais kuma na cogo tɛ kelen ye. O mun filɛ nin ye, seli jɔli, Ala ye fɛn saba de ɲini an fɛ o la. N'o fɛn saba in dafara, i ye seli jɔ. N'o ma kɛ, i selila mais i m'a jɔ. Wa Ala y'a jɔli de ɲini i fɛ. Wa mɔgɔ mun ye seli jɔ, seli b'o tigilamɔgɔ de jogo ɲɛ. Mais mɔgɔ mun selila tɛ k'a sɔrɔ i ma seli jɔ, seli t'o tigilamɔgɔ jogo ɲɛ. Ala ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Seli a bɛ adamaden jogo ɲɛ, a b'i bali ka bɔ kojuguw kɛli ma ani kumajuguw fɔli. N'i ye kojugu bɛɛ lajɛlen to yen, ka kumajugu bɛɛ lajɛlen to yen, yala i jogo ma ɲɛ wa? I jogo ɲɛna. Mais seli bɛ jɔn de jogo ɲɛ? Mɔgɔ mun ye seli jɔ. Mais mɔgɔ mun selila tɛ yen, seli t'o tigilamɔgɔ jogo ɲɛ. Seli jɔli fɛn saba. A fɔlɔfɔlɔ, ka seli kɛ a waati la. A filanan, ka seli kɛ a kɛcogo la. A sabanan, ka seli kɛ a kɛyɔrɔ la. Waati, kɛyɔrɔ, kɛcogo, nin saba don. Waati, kɛyɔrɔ ani kɛcogo, nin saba ye, an bɛna a walawala. A fɔlɔfɔlɔ, ka seli kɛ a waati kɔnɔ. N'i selila ka kɔn seli waati ɲɛ, i ma seli. Wa ni seli waati fana bɔra k'a sɔrɔ i ma seli, lujura foyi t'i la, bana t'i la, i tɛ taama sira ka darula foyi t'i la, hali n'i ye arakan 1000 seli, i tɛ se k'o seli in sara. Ala b'a fɛ i k'a kɛ waati mun na, n'i m'a kɔ la, i y'a kɛ i yɛrɛ ni dungɔ waati kɔnɔ, ɔ i ye fɛn dɔ de kɛ, mais i ma seli. Ka sabu kɛ a ka di Ala ye waati mun na, i b'a kɔ waati de kɔnɔ. Hali i yɛrɛ furumuso, i b'a fɛ a ka fɛn mun kɛ waati mun kɔnɔ, n'a ma ko waati kɔnɔ, hali n'a y'a kɛ, i bɛ nisɔndiya. I bɛ nisɔndiya wa? I tɛ nisɔndiya dɛ. E bɔtɔ la sa, i ye wari di i muso ma ko dumuni tobi k'a bila, ni n terikɛw bɛ na, an bɛna 14 heures kunbɛn du kɔnɔ. Aw nana 14 heures, o y'a sɔrɔ daga ma sigi. Taara daga sigi o kɔfɛ ka dumuni tobi, 16 heures dumuni bɔra. Est ce que 14 heures dumuni ni 16 heures dumuni o ye kelen ye wa? E tun b'a fɛ a k'a kɛ waati jumɛn? Ka bɛn 14 heures ma. A y'a kɛ a yɛrɛ ni ɲɔgɔnna waati la, o bɛ diya i ye wa? O man di Ala ye dɛ, o man di e ye dɛ, ɔ o man di Ala fana ye o. Ala ko seli fana a ka kɛ nin waati la. E y'a bila fo waati mun ka di i yɛrɛ ye, i ye fɛn dɔ de kɛ, mais i ma seli o, i ma seli dɛ. O la ka seli kɛ a waati kɔnɔ. Allah subhanahu wa ta'ala ko inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Seli kɛra mu'minu ka wajibi ye waati la, waati mun latigɛra k'a bila, waati latigɛra de k'a bila. I m'a ye silamɛya baaraw a bɛɛ lajɛlen bɛ waati de bolo. Sunkalo, n'i y'a sun ka kɔn a kalo ɲɛ, i sunna wa? I sunna wa? Ni mɔgɔ min ko sisan n bɛ sunkalo daminɛ sisan, awa ne bɛ bila aw ɲɛ sira, n bɛ bila aw ɲɛ, o baara in bɛ minɛ wa? A tɛ minɛ dɛ. Walima sunkalo sera, i ko aa bon ɲinan sunkalo ye tile ka kalan kojugu dɛ, Aw ka taa, ne b'a bila, ni sunkalo tɛmɛna ne bɛ n ka kalo kelen sara. A bɛ ɲɛ wa? A ti ɲɛ dɛ. Ɔ, Ala y'a kɛ waati de kɔnɔ. A sera. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. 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 أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala kumana mun na a ye seli di alakira ma sallallahu alayhi wa sallam sankolo 7 kɔnɔ. O dugusɛjɛ a ye Jibirila ci alakira ma sallallahu alayhi wa sallam a ka a kalan seli waatiw la. Jibril alayhi salam don fɔlɔ kɔnɔ a nana seli waati kun fɔlɔ la. Seli fana waati fɔlɔ a selila n'a ye. Lansara waati fɔlɔ, fitiri, saafo ani fajiri. O dugusɛjɛ a nana ka seli n'a ye seli waati laban na. O kɔfɛ a ko kira ma sallallahu alayhi wa sallam as-salatu bayna hadhaini al-waqtayn, seli bɛ kɛ nin waati fila ni ɲɔgɔn cɛ. O de la fuqahaw b'a fɔ al-waqtu al-ikhtiyari wal-waqtu ad-daruri. Seli fana waati o bɛ daminɛ Ni tile sera sankolo cɛmancɛ la, a jɛngɛnna dɔɔni ka taa tilebin fɛ, ale waati bɛ dɔn. Wa waati bɛ duumɛ fo ka taa bila lansara waati fɔlɔ la. Seli fana waati laban, o de bɛ bɛn lansara waati fɔlɔ ma. O kɔrɔ ye k'ale waati a kuntaala ka jan dɔɔni. Idan seli bɛ kɛ waati min kɔnɔ fɔra, mɛ ka kɔn tile ka jɛngɛ ka taa tilebin fɛ, i tɛ se ka seli fana seli. N'i selila, i ma seli fana seli. Wa n'i ye seli fana to yen k'a sɔrɔ lujura t'i la, darula t'i la, fo ka taa lansara waati dɔ, hali n'i y'a seli, a bɛ ɲini fɛ i k'a sara, mɛ i ka o baara in tɛ se ka Ala ta in sara. I kɔni ye dɔ kɛ, a binna ka b'i kan na, ɔ i bɛ Ala yafa deli. A dɔ la Ala bɛ se k'i minɛ n'a ye dɛ, a dɔ la Ala bɛ se k'i minɛ n'a ye. O la kira sallallahu alayhi wa sallam, Jibirila ye seli fɔlɔ mun seli n'a ye, o de ye salatu dhuhri, an b'o de wele ko seli fana. Wa o de kɛra seli fɔlɔ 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 ye Jibirila selila ni kira ye seli mun na, seli fana. Wa an bɛɛ lajɛlen bɛn n'o kan. Bamananw b'a fɔ seli fana, marakaw b'a fɔ sali hana, a bɛɛ ye kelen ye. Seli fɔlɔ fɔlɔ mun selila ni Ala kira ye sallallahu alayhi wa sallam. Idan seli jɔli, a bɛ fɛn fɔlɔ mun ɲini an fɛ, an k'a kɛ a waati kɔnɔ. Kana fɔ i bɛ seli waatiw to yen k'a kɛ angoro ye cogo mun ka di i ye. Ɔ ka seli waatiw fara ɲɔgɔn kan baara kama, baara de bɛ to yen seli kama, mɛ seli tɛ to yen baara kama. N'i ye baara mun sɔrɔ n'a fɔra k'i tɛ seli o baara in kɔnɔ, o to yen ka taa baara wɛrɛ ɲini. Garisɛgɛ bɛ Ala de bolo. Mɛ k'a fɔ non, n bɛ baara kɛ yɔrɔ min na, a fɔra n tɛ seli, o tala e dahirimɛ dɔrɔn bɛ o dɔrɔn de la wa? A dɔ la n'i y'o bila, Ala bɛ baara wɛrɛ nɔgɔya i ye. Mɛ an m'an jigi da Ala de kan. Kɔrɔkɛ dɔ delila k'an wele, a bɛ Faransi, ko olu bɛ baara yɔrɔ min na, bɔn seli waatiw b'u sɔrɔ baara yɔrɔ la, yala ka seli ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ bɛn, k'a tɛ bɛn. Ko non, ko bɔn a bɛ na ni kuma caman ye. N ko he, n ko yala e garisɛgɛ gulonnen bɛ yen de wa? Ko non, ni n y'a bila denbaya bɛ n bolo. N ko yala e ma balo yanni ka taa Faransi wa? K'ale balola. Ɔ n ko sɔn ko Faransi sigi ye diyagoya ye wa? Ko diyagoya tɛ. N k'a banna. Faransi ta yɛrɛ tɛ diyagoya ye o, walima diyagoya don wa? Diyagoya tɛ o. Diyagoya ale ka baara kɛ o tigilamɔgɔ bolo wa? Mɛ n k'a ma, mɔgɔ minnu ye silamɛ ɲumanw ye, u dontɔla baara kɔnɔ ko patɔrɔn ma, ne ye silamɛ de, ni baara kɛ waati, ni seli waati sera, n bɛ baara jɔ ka seli. Walahi u bɛ baara jɔ a tigilamɔgɔ ye ka seli. Mɛ e mun donna a ka ten, i ma fɛn fɔ a ye, kɔfɛ i ye mɔgɔ wɛrɛ o bɛ ka seli, ko aa ne b'a fɛ ka seli, a b'a fɔ ko non, an ma bɛn o kan o. N'a sɔrɔ i ye silamɛ ɲuman ye, i tun b'a fɔ n ye yanni i ka don baara kɔnɔ. Juifuw bɛ tilen an ka mɔgɔw la nin cogo de la, Faransi ni Europe ninnu. Grand frère dɔ delila k'a fɔ n ye, a ko bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na, a caman ye juifuw de ka yɔrɔ ye, yahudiyaw ka yɔrɔ don. Mɛ i dontɔla baara kɔnɔ, n'i ka sariti fɔ, a caman na u bɛ jɛn n'a ye. Mɛ e donna a ka ten, i ɲɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ la o bɛ ka seli, i fana ko k'i bɛ taa seli, o b'a fɔ ko non, est ce que e ye silamɛ de ye wa? K'ale t'i ka silamɛya dɔn, k'a sababu kɛ i bɛ don baara kɔnɔ, i m'i ka silamɛya yira a la. Mɛ n'i y'a ka silamɛya jira, nin bɛ taa seli, n tɛ fɛn tigɛ ka bɔ a sara la. Ɔ n'i ko k'i bɛ taa seli, n b'a tigɛ ka bɔ i sara la, walima i bɛ baara bila. I m'a ye, n'i ye Ala minɛ, hali kafiri, Ala b'a bila a b'i dɛmɛ. Mɛ n'i ye Ala bila, ɔ o kɔni o y'i labilalen ye dɛ. Idan seli jɔli, a bɛ fɛn mun ɲini an fɛ, a fɔlɔ fɔlɔ ka seli a waati la. A bɛ filanan mun ɲini an fɛ, an ka seli kɛ a kɛcogo la. Kira sallallahu alayhi wa sallam a selila minbaru sanfɛ, sahabaw bɛ k'a filɛ. A tilalen kɔfɛ a ko sallu kama ra'aytumuni usalli, n selila cogo min na, a ye seli o cogo in na. O la n'i selila cogoya wɛrɛ la, kira ma seli cogoya mun na, i k'a dɔn k'a fɔ Ala t'o seli in minɛ, Ala t'o seli in minɛ. Ɔ nin yɔrɔ in na, an b'an da tu kuma dɔ la, o de ye jamakulu dɔ bɛ jamana in kɔnɔ sisan, minnu ko k'olu bɛ seli i n'a fɔ kuranna y'a fɔ cogoya mun na. Ee n'i y'o seli in fana ye kabako dɔ dɛ. Ko kuranna ye seli fɔ cogo min na, seli k'a walawala o tɛ kuranna kɔnɔ. Kuranna ko a ye seli, an bɛ arakan joli seli, o t'a kɔnɔ, o t'a kɔnɔ. Ala ko an k'an kunbɛrɛ minɛ, ɔ kunbɛrɛ bɛ minɛ cogo min na, o t'a kɔnɔ. Fɛn bɛ fɔ kunbɛrɛ minɛ kɔnɔ, o t'a kɔnɔ. Kunbɛrɛ minɛ kɔfɛ, wuli k'i jɔ k'i tilen, o t'a kɔnɔ. I tɛnturu, o b'a kɔnɔ. Mun de bɛ fɔ tɛnturu kɔnɔ, o t'a la. I sigi tɛnturu fila ni ɲɔgɔn cɛ, Ala ko an k'an tɛnturu. Mais an bɛ 2 de kɛ, 2 in bɔra min, o tɛ kuranɛ kɔnɔ. Tahiya tɛ kuranɛ kɔnɔ, Allahumma salli tɛ kuranɛ kɔnɔ, salamu tɛ kuranɛ kɔnɔ. I b'a kɛ cogo di? Allahu akbar tɛ kuranɛ kɔnɔ. I bɛna mun de kɛ? O tigilamɔgɔ bɛ seli cogo di? Wa u bɛ ka tiyatiribɔ dɔ kɛ k'o ye seli ye. Ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma. U kana u nɛgɛn dɛ. Walahi Allah subhanahu wa ta'ala ye kiriw fɔ kuranɛ kɔnɔ, mais Ala kira de y'a walawala n'a ka kumakanw n'a ka baara ye. O de bɛ wele ko sunna. Sunna tɛ fɛn wɛrɛ ye, kira ye Ala bato cogoya mun na i k'a kɛ ten. Sisan an filɛ ka seli wele, an y'a wele k'a da mun de kan? Kira ka sunna don, kira ye seli wele ka ko seli ɲɛ. Mais an filɛ ka seli wele cogoya mun na, nin tɛ kuranɛ kɔnɔ. Olu de bɛ ka seli wele. Seli wele tɛ kuranɛ kɔnɔ, walima a b'a kɔnɔ dɛ. A dɔ la a bɛ sɔrɔ dɔ la, ne t'a dɔn, sinon ne kɔni bɛ kuranɛ mun dɔn, seli wele t'a kɔnɔ dɛ. Ɔ an bɛna saafo seli araka 4, kira y'a seli 4, o de ye sunna ye. A bɛ nin de ye sunna ye. 2 fɔlɔ, a ye fatiya kalan ka sɔran kalan k'a da kan k'a kan kɔrɔta n'a ye, ka tahiya k'u ni ɲɔgɔn cɛ. 2 laban in na ka fatiya dɔrɔn kalan k'a kan lajigin n'a ye. Ɔ k'a kɛ nin cogo in, ne bɛ wele ko sunna. Silamɛ tɛ se k'a fɔ ne tɛ sunnamɔgɔ ye. N'i ko k'i tɛ sunnamɔgɔ ye, o kɔrɔ ye k'i tɛ silamɛ ye. K'a sababu kɛ i tɛ se ka Ala bato cogoya si la fo n'a kɛra kira y'a kɛ cogo min na sallallahu alaihi wa sallam. Mais anw ye sunnamɔgɔya minɛ, n bolo minɛ, n bonbonsi, n ka kulusi, non, a dɔrɔn tɛ. Sunna bɛ silamɛ ka baara bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ. E bɛ ɲugun mɔgɔ dɔ la k'a bɛ k'a bonbonsi di, i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ka akida ka ɲi ka tɛmɛ i kan. An b'a fɔ k'a k'a bonbonsi di k'o ka ɲi dɛ, mais kana ɲugun mɔgɔ la a ye ɲɛna kama. Walima karisa n'a selila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a m'a bolo minɛ, i bɛ se ka ɲugun a la ten. A dɔ la a ka seli ka fisa i ka seli ye koyi. A dɔ la a ka seli ka fisa i ka seli ye dɛ. I bɛ ɲugun mɔgɔ dɔ la k'a ka kulusi bɛ ka yɔrɔ a nɔfɛ, e ta pannen don, awɔ tiɲɛ don, i ye ɲuman kɛ, ale fana ye mun kɛ a ma ɲuman kɛ. Mais a dɔ la i bɛ k'ale lagosi o kama, a b'i ni Ala ye siran cɛ dɛ. Mɔgɔ min bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ i kan, o de ni Ala ka surun ka tɛmɛ i kan. O de la an kana mɔgɔw lagosi ten. Sunna tɛ apparence in dɔrɔn ye, mais o kɔrɔ tɛ k'an bɛ k'o fana fɛgɛya dɛ. Apparence in dɔrɔn tɛ, mais kɛwalew de bɛ fara o kan, jogo ɲuman de bɛ fara o kan. Ɔ n'an ye jogo fana fɔ dɔrɔn, ɔ k'an y'olu dɛmɛ u ka baara la, a y'a sɔrɔ jogo bɛ ka fɔ kuranɛ kɔnɔ. Aw y'a sɔrɔ kuranɛ bɛ yen, a y'a sɔrɔ sunna bɛ yen, jogo bɛ fɔ nin bɛɛ lajɛlen na. Ɔ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ, i bonbonsi bilalen don alhamdulillah, i ka fini bɛ sunna la alhamdulillah, i b'i bolo minɛ ka seli alhamdulillah, i k'i jogo fana ɲɛ ka tɛmɛ o kan. N'i m'i jogo ɲɛ o la, mɔgɔ mun y'a jogo ɲɛ, o tigilamɔgɔ ka fisa Ala yɔrɔ ka tɛmɛ i kan. An ka hakili to nin yɔrɔ la dɛ. An delila k'a fɔ an bɛ segin a kan. Mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u ye adamaden ye, walima tɛnɛn ni alamisa, n'i nana misiri kɔnɔ sisan, dɔw bɛ saba, a karisa i ma sun wa? N'i ko i ma sun, ɔ ko karisa yɛrɛ kɔni ko sunnamɔgɔ tɛ, k'a tɛ nafila sun dɔn, diyagoya de ne ka sun tɛ, diyagoya tɛ o. Sunkalo de wajibiyara ne kan, mais o ma wajibiya an kan o. Mais e bɛ k'a tigilamɔgɔ lagosi o la, i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ka baara ye sufɛ nafila seli ye su o su, mais e t'o kɛ o. E bɔra sunna la. O de la an ka hakili to o la dɛ. Abdulahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, sahaba dɔ kama ko ne b'a ye e ka baara ye kuranɛ kalan de ye, i tɛ nafila seli kɛ, i tɛ nafila sun dɔn. A ko awɔ, ne bɛ Ala ye siran sɔrɔ o de kɔnɔ, wa n bɛ n jija o de la. I bɛ Ala ye siran sɔrɔ baara mun kɔnɔ, nafila baaraw la, i jija o la. Dɔ ta bɛ sɔrɔ nafila sun na, i jija o la. Dɔ ta bɛ sɔrɔ nafila seli la, i jija o la. Dɔ ta bɛ sɔrɔ nafila sarakabɔ la, i jija o la. Idan baara mun n'o b'i dɛmɛ n'i bɛ se ka Ala ye siran sɔrɔ o kɔnɔ, i jija o de la. O de la Imam Malik rahimahullah a ko Ala ye baaraw tila i n'a fɔ Ala ye garisɛgɛ tila cogo min na. Dɔ de ko Malik ma, ɔ k'e ka baara bɛ yen k'i sigi Madina misiri kɔnɔ ka hadisa lakalan, baara wɛrɛ tɛ la. Malik ko a ma ko na yan. A ko baara wɛrɛ tɛ ne na dɛ, ne ka baara ye nin de ye, wa Ala ye n ka baara bɛn nin de ma, wa n jɛra n'o ye, n bɛ n jija o fana la. A ko n b'a f'i ye, Ala ye baaraw tila i n'a fɔ a ye garisɛgɛw tila cogo min na. Ɔ bɛɛ lajɛlen k'i jija fɛn na Ala ye fɛn mun nɔgɔya i ye. Nafila sunkɛlaw bɛ yen, a selikɛlaw bɛ yen, a sarakabɔlaw bɛ yen, idan a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ. Mais o bɛɛ lajɛlen tɛ sɔrɔ mɔgɔ kelen de la. A dɔw bɛ yen n'u min ye nafila sun na dɔrɔn, nin tɛ sunna mɔgɔ ye. Sunna o tala sunna gulonna nafila seli dɔrɔn, nafila sun dɔrɔn de la wa. N'a y'i diya ni sunkalo tɛmɛna fɔ sunkalo wɛrɛ kana tile kelen sun. N'i sar'o kan, n'i ka sun minɛna, i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ. N'a y'i diya, kana nafila baara yɛrɛ kɛ i si kɔnɔ. I ye farida mun kɛ, ni Ala y'a mɛn, i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ. Mɛ nafila ninnu bɛ kɛ ka farida ninnu de dafa. An bɛ Ala deli, Ala k'an ka baaraw ɲɛ. Ɔ, an tun b'a fɛ ka silamɛya jɔsen duuru bɛɛ lajɛlen ta, lakin ɔ, an ma se k'o bɛɛ ta. Ni Ala sɔnna a ma, wala nata silamɛya jɔsen duuru tɔ in, an bɛ kuma o kan ni Ala sɔnna a ma. An bɛ Ala deli, Ala k'o waati jira an na. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.